gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année au lieu de tuma sera Bamako anisikasu au kana konomiketu no bi fe ka usendo angani jeuna akano au bi jazz 460 jazz 2 jazz kori au ka telefonuna ni drame keme ni mugandoroni au gardige bisiga faraki wa au ka sorota dogmani o sifa wari wa mugandi emadon ukadi au kana konomike wala saka wa mugan chama soro aye jeke kachaya au bisika tiketa futike mwa akano jazz 460 jazz 2 jazz au de kori au ka telefonuna Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalu kile mwa aninani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année au beke décembre kalu kile bisaba anikili aye je chama ke au kana fulu chama soro kasika au ka fête de fin d'année ou diabo hahina jigna au bidili ka tiraji minuke kile kono Star FM sorobondala ulubeto sena ni o kodiye jazz 460 jazz 1 jazz ou son hydrome bioroi Star FM sorobonda ina litera tari. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amno, pourquoi tu dis ça? Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Kabeni Barao Ketchugo Nyuman Sabatili, Société Énergie du Mali, Alebina, mise à jour ke aka compteur perpé Isako Bella Jelena Dona Nataula. Ni fere kura min flene ya dabo kunye, kasega jigiya tuye, ani barake Ketchugo Nyuman, ko sabati, ani mamun be barake e kurana uluni nyonche. Nun compteur Barao bina ke kabeni, Octobre kalo klitanu woro samba fla ani mugani nani. Boafu kenyogon Bella Jelenye, abina code saba de soro, chifru mugana. Tao tano kera aufe, ngatina ke kelinye bli. Ni mbara hogumu konnala. Kaseka ke akanya kodu nunu ube danyogon ka cogo mina o de fleni folo ibodo contribution ola ibe soro ka flana tugo ola contribution ola ibe soro ka sabana no ya labanye ko tugo ola contribution ola edem SA ko bu kenyogon bela jelena donia ni bara kura min fleni sagontise ka ke akuna bara hukum konnala no ya soro kodi munu salendo awbulo namala bara folo ayula bara ka conterula yani ni mise à jour che na yegele ya soro walima na mogobe kuna funi dafalana kuba dawka kenyogon bela jele kuloka ayanga centre d'appel wele mi 36077 walima akatanga agence u dola kelina zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanubao amble domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoka tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandie simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora kono nana anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imogo ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mogo be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mogo be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan
ani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert Rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se Ngolon na i ko Makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert Rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert Rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebare Bangekaba secteur 3 kono kata se Dagabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliya ka lafiya kan ka ta fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kono courant tigɛra tuguni an bi waati min na iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɔ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bi da ɲɔgɔn fɛ ka wili Hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 76 01 01 98 dugutigi ni wari dafara ye passé da kan ka sira fo dugu an dugu don wara ta de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Tinga an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kasimi yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛnen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ
ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimu ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan. Ala sɔnna. Numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimu. Ouais. N'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ. N'Ala sɔnna ma. O bɛ diya an ye. An yɛrɛ na a lase mais. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 75 ngo 98 17 76 45. Samba fila ani mugani nani an ka kuma la fanba o bɛ tali kɛ Noël seli la ale min ɲɛnamayara Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ waati n'a gɛlɛya bɛɛ dugawudenw kɛra bateau kɛra min ye an ka sɔrɔdasiw ye olu ka wulikajɔw bɛ sen na hali bi tiga sɛnɛna minnu bɛ Bafulabe bɛ mara la k'olu bɛna tiga sɛnɛ to yen ko k'u ɲɛsin bɛnɛ ma han tɔnɔ min bɛ bɛnɛ na k'o ka bon kosɛbɛ min ye kwakulukaw fɛ yen n'o bɛ Kayi mara la bolofara ɲɔgɔn ka se ka baarabaw kɛ u ka sigida la o baaraw daminɛna nin waati in na tigakisɛ ko kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ Sikasokaw fɛ yen Bamakɔ yan sa baara min kan ka sigi sen kan n'o ye sirabadilan ye Bamakɔ Kuluba ka taa Katikaw fɛ yen fana baaraw bɛ sen na kɔkan kibaruyaw la min ye pankurun bin dɔ kɔni kuma fɔra o kɛra Karikazankaw olu fɛ yen ka taa se Irisiw olu ka wulikajɔ ma Ukraine kɔnɔna na Papu ale ye welelemada kɛ ko a sera sa marifaw mankan ka da ko dɔ kɛra maaw u sɛgɛnnen don nin ye kibaruya la kumabaw ye an bɛna na minnu walawala sɔɔni sisan a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. San 2000 ale ni 24 min ye Noël seli ye ale baaraw olu kɔni kɛlen don min ye Noël seli ye ale fɛliw kɛlen don ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo na gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka wuli k'i jɔ i seko ani damayira la kerecɛnnakaw fɛ yen seli a ɲɛnɛmayariw olu kɛra surɔ seliw ni batow ye min ye dugawudenw ye tilegan in na sa k'a daminɛ kabi dugu jɛra samɛ foliw ka taa bɔ ɲɔgɔn ye min ye dumuniw ye k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ yen tanuniw bɛnw ani kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ala deliw o kɛra kerecɛnnakaw fɛ yaasa an ka jamana bɛ se ka suma cogo min farafina bɛ se ka suma cogo min diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka suma cogo min na o bato kɛra amara anw ka laadani an y'a timɛ tiɲɛ do tanti Jeanne Tia nka min ye dumuni bɔra Welesebugu ka na amara bɛɛ ni bɛɛ man kan layidu
abetime maa fɛ maa min bi janto a kumakan na an b'u fo ko ɲinanta ko ala y'o nɔgɔya cogo min ala ka san wɛrɛ ta yira an na o cogoya kelen na nka min ye ɲɛnajɛ in ye n'o ye nin seli in ye maa minnu bɛ Gaza olu y'a kɛ dibi la dɛ u y'a kɛ degun na nin y'o san 2 ye marafa kan dan tɛ fiyewu olu kɔni ye seli kɛ degun kɔnɔna na amara wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye général de division Omar Barou Jara ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa maa dɔ bɛ ale bɛ zon bolofɛn feere de kɛ Tɛnza Labɛnzanga kɔnɔna na Gao marabolo la maa kofɔlen ko tɛgɛ dara a kan zon bolofɛn feere o jago jugu a fɛ ale taara don sa Bamancɔlen Ɲugawele kabaw ka don olu fɛ jɛ la n'u ye maaw ka baganw cɛ caw ale bɛ taa tɔnɔmada k'a feere ka na u ka wari d'u ma k'a ta bila a kun ale y'o k'a baara ye sa fo don min a taara tabali ta mori dɔ bɛ yen a taara se ale ta ma a mara bagan dɔ bɛ yen n'u ta u bɛ segin dɛ o na kɛ sa a n'o nɔbɔ k'a bɛ n'o nɔfɛ wolomasiri tabaw y'a cɔmi k'anw bɛ k'e ɲini an y'a da tulo la k'a da jaba la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛsɛ an ma se k'an bolo da i kan ja zongɛ in a ka maa caman de b'a bolo dugu ninnu kɔnɔna na ye wari de b'a bolo a b'a di cɛw ni musow ni denmisɛnninw lakaw ma armée kɛlen k'a minɛ dɔw k'u b'u bin ɲɛjigin armée m'olu lajɛ yɛrɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko jonjorikaw fɛ yen Takuti n'o bɛɛ lajɛlen bɛ Moti marabolo kɔnɔna na siganama maa 4 u y'olu minɛ bagan ba 3 n'o ye misi ye ka taa se bakɔrɔnin ma o tun bɛ u bolo k'apɛrɛn tɛ bakɔrɔnin ye sa wa balakaw t'o ye sa wa a kɛra cɛman na musoman fɛn fɛn n'a fitinin n'a kumaba bɛɛ lajɛlen min ye misi ani ba kunkolo ba 3 o de yera ni maa 4 ninnu bolo wa u ye a da tulu la k'a da jaba la a ma jɔ u la koyi aw ta tɛ fɛn ye a minɛna u la k'aw bɛ kalikasiyɛ kɛ o la walifɛn suyɛlen kɔni mana y'i bolo o dɔ man gɛlɛ o u donna n'u ye dugu kɔnɔ k'u sɛgɛsɛgɛ u ye fɛn tigiw ye o i bɛ misi dɔn n'ale y'a tigɛ dɔn a b'o ka so sira minɛ ba de sa ale kɔni ka kow ti ten ale kɔni bɛ taa balaw de ɲini ka sima don o don armée a ka wulikajɔ kɔnɔna na hali bi amara maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka fɛɛrɛw sigi ka wulikajɔ kɛ Kidali masuruna na kilomɛtiri 5 ka se Kidali ma n'o ye Talhakada de ye u ye susuli kɛ ka o minɛnw bɛɛ lajɛlen da kolonci k'o filenkolonci ni pankuru ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa k'a bɛ sɔrɔdasiw fo wulikajɔ ni cɛsiri maaw n'u ka bolominɛnw lakanani la sɛbɛn in fa sirila nin kalo in tile 25 n'o o ye bi ye bandi dɔw fana tun taara jatigɛ wale kɛ sugu la n'o ye kɔnɔdimi ni bagan feere sugu ye kilomɛtiri 15 Segu masuruna na a ko kɔni ma kɛ basi ye k'a n'a dɛsɛra n'Ala sɔnna a ma sini ani kɔnɔdiminikaw na ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɔ kɛra mun ye an n'olu ɲininko la sini Sumayila Sise ale ka somayɛlɛmani san 4 hukumu kɔnɔna na min ye IRD président ba ye ale kɔni kɔw u ye wulikajɔ kɛ bi n'o ye bi sɔgɔmada in na ye u ye a yira sa san 4 Sumayila Sise ni ale somayɛlɛmana u taara Sumayila yɛrɛ ka du kɔnɔ min ye Gwaɲɔn Kulubali n'o ye parti ɲɛmaa ye sifinw ka ɲɛmaa n'o ye Abdramani Jara ye ka taa se muso ka ɲɛmaa ma n'o ye madame Ajawa Keye Aramata Kone ye ka taa se u ka tɔnden cɛman na musoman dɔw ma kuranɛkala u y'o kɛ min ye parti ale jabala la Balabugukaw fɛ yen ka tila ka na tasibila kɛ fure in ale kɔni kaburu ka Sogonikɔkaw fɛ yen ka dugawudenw kɛ sa denbaya bɛɛ lajɛlen ye ko Sumayila ko Ala k'ale dayɔrɔ sumaya amara nin wale in bɛ tali kɛ Sumayila ka san 4 a fatulen san 4 o de kɔni kun ye bi ye min ye ka hakililajigi kɛ a ka janajaw o kɛra janvier kalo ale tile fɔlɔ o bɛnna jumadonya dɔ ma san 2021 palais de la culture kɔnɔna na Sumayila yɛrɛ ka du a danbɔ mɛ ka ɲɛsin palais de la culture ale ma an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya baaraba minnu kun kofɔra n'o ye ka gitɔrɔn kɛ taako 2 ni segin ko 2 ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Kuluba ka bɔ Kuluba ka taa Kati
ka tila ka kɛrɛfɛ siranin fitinin k'a la ka taa pɔnsikaw fɛ kilomɛtiri 7 Amara k'a baaraw daminɛna Samɛkaw olu ka yɔrɔ dɔ fana bɛ o fana kan ka kɛ taako 2 ni segiko 2 ye o baaraw fana bɛ a la Chinois ka baarakɛjɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko VEC baara ninnu kalifalen don olu la sa olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ u y'a yira sa ko kunungo min ye nin kalo in tile 24 ye u taar'o firi baara in kan baara bɛ daminɛ ni mun ye n'o ye gudɔrɔnkɔrɔ k'o walo ka bɔ yen fa minnu bɛ olu bɛ se ka dilan ka sira bɔ maaw ye fana maaw ka taa tɛmɛ sira minnu fɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen daminɛ nin waati ninnu na bɛɛ lajɛlen fujininen don sabula furancɛla fanga maaw ko gudɔrɔn tɛ yen sira tɛ yen siraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen Bamako gudɔrɔn bɛɛ kɛlen don wo ye maa min bɛ yen n'o sigilen don gudɔrɔn dilanni kunna an ka jamana kɔnɔ sa n'o ye directeur national de la route ye Cheikh Umar Jalo a ko ni Ala sɔnna ma nin baaraba in ni na teliya koyi sabula min ye dugudenw ye u ɲɛ b'a fɛ ka fɛn ye fɛn minnu n'o ye baarabaw ye olu bɛ sigi sen kan cogo min na jamana ale kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Kayi mara la Kayikaw fɛ yen Kakulukaw olu ye musaka fara ɲɔgɔn kan maa bɛ kɔ maa bɛ Bamakɔ yan ka taa se fan wɛrɛw ma Kakulu yɛrɛ ale ye dugu ye dugu min bɛ Jema Jamu marabolo la u y'a yira sa k'a fɔ Amara olu de y'u ka wari fara ɲɔgɔn kan k'u ka dugu kɔnɔ k'u ka ekɔliso jɔ min y'u ka sira ye ka sira kura dilan Jibondo n'o ye château ye k'o dilan ka baaraw sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko bɛ se ka yiriwa cogo min na CFA wari miliyɔn 200 u y'o bɔ k'o bin Tayi min ye Kakulu den cɛman n'a musoman u ye gouverneur yɛrɛ wele k'a ka taa kurumokarili kɛ n'o ye général de brigade Musa Sumare ye a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen yaasa ka se ka ko in daɲɛfɔlɔ di ale don ha Amara on s'en forme maintenant ni y'ale yɛrɛ de ye général de brigade de do colonel Kundo u ye jala dɔ fara a ka jala kan Amara n'an bɔra yen min ye Yuwarukaw fɛ yen ye Yuwaru gwa 200 maa minnu bɛ ni jiko gɛlɛya olu sɔrɔ u ye fɛɛrɛ tigɛ sa yaasa olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min Yuwaru yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna a yɛrɛ ka fisa ko gwa 249 degun sera olu de ma yaasa ka se k'u dɛmɛ sa sefa wari 26,000 o dira dɔw ma min ye 25,000 o dira dɔw fana ma yaasa ka se k'u boloma yɛlɛma kɛ n'o ye cogo min na maa minnu ye fɛn di sa ko o ye IRC maaw ye International Rescue Committee sefa wari miliyɔn 36 k'u u y'o de don sa k'o di gwa ninnu bɛɛ lajɛlen kelen ma bɛɛ lajɛlen kun kan ka 26,000 de sɔrɔ k'a daminɛ maa minnu ka du kɔnɔna na maa kelen bɛ ka taa se maa 6 ma olu fana ta ni maa tɔw ta tɛ kelen Amara min ye 35,000 ye o dira dɔw ma minnu ka du kɔnɔna na maa ka ca ni maa 7 ye olu ta kɛra 35,000 ye yaasa cogo min na u bɛ se ka kɛ kelen cogo min na sa maa ye degun kɔni sɔrɔ u ye nin donbolo in kɛ olu ye Union Européenne ale ka wulikajɔ o sen bɛ a la Amara ko tiga k'a tiga ye Sikaso dɛ tigakisɛ nin waati in na Sikasokaw ka sugu ko tigakisɛ ko gɛlɛya de bɛ yen tigakisɛ min ni da tun t'a la yɛrɛ n'u tun b'a sa 120 ko o nana yɛrɛ sɔrɔ 150 k'a b'o de la bi wa min ye dugudenw ye u ko nin bɛ faamu koyi sabula ji ale min da tiga ni ala jaralakaw sara ti sɔdu ɲina o nin ɲɛna yɛrɛ de ko sanji de y'olu ka tiɲɛ don dɛ a ye ne yɛrɛ ta ka taa n'a ye ale ka jugu duguma yirifɛn ninnu ma dɛ sanji min nana Amara fiɲɛ ma kolo to o tɛ taa ka kolonkala to sɛnɛkɛla minnu bɛ Bafulabekaw fɛ yen ko n'olu y'u ka tiga sɛnɛ Amara tiga u bɛ taa feere 45 ka taa se 60 ma o ye maa minnu b'a sa olu fɛ olu bɛ taa feere 150 ka taa se 200 ma Kayi sugu la u ko k'u ɲɛ bɛ min na dɛ olu bɛ nin ko in jɔ Mayinakaw k'olu bɛ bɔ tiga sɛnɛ na ko san wɛrɛ kɔni n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ k'olu bɛ yɛlɛma ka kɛ bɛnɛ sɛnɛnaw ye han u yɛrɛ bɛ t'u ka bɛnɛ feere sabula u ye mun lakɔlɔsi nafa o nafa bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ bi k'o bɛ sɔrɔ bɛnɛ de la ni kuma ma kɛ ninnu fɛ ni bɛɛ taar'i kɛ bɛnɛ kan est-ce que seyidu bɛ se k'o bɛɛ bɛnɛ san nka
alo o yɛrɛ la fana a yira k'a fɔ fana ko u n'o fana fɔra ɲɔgɔn kɔ koyi parce que u kun caman y'u jigi da ale kan ale ma se ka sɔngɔ u ma bɛn sɔngɔko la nka bi u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛ ka kɛ yaasa cogo min na u ni seyidu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka feereli k'o kɛ amara min ye denmisɛnninlakaw ye tomiyankaw fɛ kunnafonidilaw olu tun bɛ jɛɛrɛ kɛnɛ kan kunnafonidila denmisɛnnin n'an b'a fɔ ma reporter saba tomiyankaw fɛ yen u ye donbolo k'olu ye ntɛnɛn tɛmɛnen donbolo in ye tali kɛ mun na sa minnu sera ka sɛbɛnni kɛ ka fasirili kɛ ani minnu sera ka kuma sigida lakana ka yiriwali kuntalajan min ye lakana ko ni saniya ko k'olu sinsin u y'olu wele sa ko ka donbolo kɛ u ye donbolo in ye mun ni mun ye amara kunnafonidila bibi na mago bɛ fɛn minnu na kosɛbɛ trépied kelen bɛ a la musakani o nana taga d'u ma ka taa fara kameraw kan ale ni reportage tɛ taa minɛn minnu kɔ casque ale ni trépied ni kamera fototala k'o d'u ma ko waleya in kɛ kun ye min ye denmisɛn minnu saba filɛ n'olu taara tɔw ka se ka olu ladege u ka radio baaraw la u ka gafe sɛbɛnw na kunnafoni sanuma u bɛ se ka di cogo min ONG min bɛ yen n'o ye Sahel Eco ye baɲumankɛ tɔn ale de kɔni ye o kɛnɛ in sigi sen kan min ye Masina musow ye olu ko sa sariya ko ka o ɲɛfɔ olu ɲɛna muso jɛkulu ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sa kɛnɛ min ni sariya yɛrɛ kisɛman na koloma na a baarakɛbolo ko k'o ɲɛfɔ olu ye nin kalo in tile 23 u bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛ kɛnɛ ka jɛrɛ min ni minisiriso ka bolofara min bɛ Masinakaw fɛ yen olu taara ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ye muso ale ni den ka taa se denbaya ma o bolofara min fana bɛ yen olu fana ye ɲɛfɔli kɛ yaasa musolakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na nin ko in APDF a n'a dɛmɛbagajɛkulu ko olu sen ye a ko la siraba minnu b'an fɛ yan soba minnu b'an fɛ yan ni kalansow olu tɔgɔ yɛlɛmali baara kurunbɔ karili kɛra kunungo Bamakɔ min ye place min kun tɔgɔ dalen don CEDEAO la ni ale yɛlɛ tɔgɔ yɛlɛmana nin waati na k'a kɛ ISC o tɛ wa jamanakuntigi saba o bugunatigɛ tun bɛ yen u dilanlen don Sumare fɛ ni ale bɛ o baara in kɛ kosɛbɛ député kɔrɔ don ale y'o dilan ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement premier ministre ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen ka taa fara sa Mamu Dafe Segukaw ka Mamu Seko ni dɔnko ministre maa mafalen fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen baara ninnu kɔni kɛra sa ISC o yamaruya kɔnɔna na Burkinakaw olu ka lasigiden ale fana tun bɛ yan min ye dugu kɔnɔna na sa yɔrɔ mafalen belebeleba minnu bɛ yen Amara n'olu tɔgɔ yɛlɛmana sa n'o ye sobaw ye olu dɔ ye mun ye avenue min bɛ yen n'u kun b'a fɔ ma ko Artois o yɛlɛmana ka n'o ye Marne ani Arsenal olu Ashkabar ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ yɛlɛmana koyi ko sabula anw ka tasiw n'an ka miiriw la n'u ye maaw ye ninnu tɔgɔ mɛn dɔrɔn u hakili bɛ jigin kojugu de la n'u y'u ye dɔrɔn n ko Arsenal ye maa caman faa Segu o kunkolo sigilen don Segu hali bi o danganda la yen Sɔmɔnɔso fɛn danganda tɔgɔ ye di Garankɛ King danganda Arsenal kunkolo bɛ hali bi nka n y'a mɛn Amara ko hali ni yɛlɛla Kuluba tubabu fɛn minnu bɛ yen k'a bɛɛ bɛna bɔ yen pewu u bɛna bɛɛ yɛlɛma ko o yɛrɛ kan ka fini biri u la yɛrɛ o n'i ye fini birilen monument min na sisan Bamakɔ o kɔrɔ ko falentɔ don han minisiri ale kɔni ko sa ko ISC ɲɛmaaw ka baara dɔ de ye nin ye koyi Bamakɔ kɔnɔna yan kow daminɛna Bamakɔ ni Ala sɔnna ma farafinna ka kelenya hukumu kɔnɔna na o ko olu na sinsin ko yɔrɔ ninnu a bɛ tali kɛ mun na Amara o yɔrɔ minnu ye n'u tɔgɔ dalen tɛ farafinna maaba la n'a dalen tɛ anw yɛrɛ ka maaba la k'olu tɔgɔ k'olu yɛlɛma e ma ye Sukari Patri Lumumba tora a nɔ na Kwame Nkrumah sigilen don a nɔ na Mamadu Konate b'a nɔ na Modibo Keyita b'a nɔ na nka fɛn fɛn ye a tɔw ye u bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen de falen nin waati in na k'a sababuya kɛ an kan ka to ka an ka baaraw kɛ Amara n'u ye nin kɛ u k'an ka kanw don ba la dɔ kɛra ten koyi wali kan fɔ in hali kunun ko aw taara fɛn mun fɔ ne ma foyi m'a la a ko cɛ ko a kun ko mun de a kun jɔ m'anw ɲɛfɛ a kun bɛ ka mun fɔ ko mun farafinna ka yɛrɛ ma hɔrɔnya olu bɛ ka t'o fɔ tubabukan fana na anw b'o mɛn cogo di hey Dafe i bɛ marakakan mɛn to ka marakakan fɔ sa han marakakan yɛrɛ ka di tellement n'i y'a fɔ maaw b'a faamu u dɔnko don u b'a dɔn ko min don maa ti foyi ɲɛf'u ɲɛna a la filakan bi ten
bozo kamite dongono kambite bobo kambite sinafo kambite dafinka abela jele amara maumana meuka kauna matife nyafu nyena ulaw an woni ba nyunu fe ko jija de anga kango dokarati abe kan fenfe ke akaine nga nama nga kaundo bala ame blare tar badela yoro ko titane de woni sigi ga fa na ko muru fleni ko muru fa nyeme matika hono on ngol kuto bi kala e wallahi alle chien mi kala hein karaponi algu ni sporo ni bebi kala on ngona ya ngolo fado amara ministre d'etat ministre premier ministre akoko ni sira de dalele sa kata farafina ka keliyama mama fale munu me farafina ana on yere feya ko dona tawla ko minye mamunu to ko bole fle kati dawlu makoy sabula kanga sufolo ku mbela jele olu bela jele me ala nye foli ka ke covid ko ka gaw kaw fe o bara sigira senga kuna siningo nin kalo entle muga ani saba ya saka saka nye foli ke ni ye dugu yo be segu yere tanga togo mina covid ma dugu munu wella saka na o ye gunzireye ashawaji mi intellit burem taboy tamira tarkit talatai tinahama ka ke ku ye mi ye ka saka nye foli ku nyena sa coronavirus bana ma be segi yere tanga ma togo mina amara no ngoni ye ni ye ngo ye samba na o abe famu ya famu ngoni wala samba na covid do okele onyefoli opumeka ke tuguni anga tugo dala mawye ansongo ka ofana veni kalo ntle muga ani nani okunde kunungo esawa mamunu nana sano e ma beduruye tina hamani talatai ulubela jele yera okeneka bara ye talige mina sawe ka commencer ke dugutigu kintigu ni kafotigu bela jele ye usetugo mina ko jedero fi maraka maboli okota nasraula minye duni demaya yi sigida yirwali ko lubela jele ke wira ka musaka o kasaka ulu sigi sengelenga amara mali konnana ya angandulati la bami be noye Amadou Aidara nuba wele ko dudu ale ya ka mayo di INPC directeur makoy noye Ousmane Karim Koulibaly minye Amadou Aidara dudu ye ale angandulati la sami me reb Leipzig la ote allemand feye sawa kunungo ale tara minye INPC jabala la INPC directeur général ba no oye Ousmane Karim ye ale ni akabara kelaw mami yere dara katapte katani duduye oye Sheikh Aidara ye kuna fondilado amba foka wala nyumando miye duduye ale fana ka fondation fana bey fondation ngoni me bara de kesa ya saka seka maudeme dugudeu ulube seka lafia choko mina ukoni ya fosa ko akoni tara miye INPC directeur de filles ya saka seka ta ka kumanywanya o fana ya ka chedo mbela jele wala anaka dangau kata se ko we mamunu mbuloye mayo ayo disa ya sabolo di nyongoma do na tawla bisaka sigi senga tugumna ko kan kibaru ya la mara burkina ka fe Umaru Yabire kale kera jamana kuntigi o kala kana nyamai Umaru Yabire chema falembay maminde wulu masiri tabaga gunga bi ni ibe maf sabato fo alebe cheduma fen watina akatali ka blani bara ina sa ko konba to dana ya mun konu gundara ka absego sinsi to komina yani akablan nasa uka jegulu kerengana mbe no tuga serudran semai akmo nyama ya de law ya boyde kana blanina dollar war milliard duru ko bnena do marama fewna migi uni few aleni Abraham Souma kasaka di Egypte kawma ko alna sorobi Egypte koniti otana ko mado États-Unis dalano mamina kosewe na bisaka bara chamange uta re nal nato konnana kasaka fero sigi senga siri kaw olufe siri jamana nyamaw kuye drogu million kele karton afon ko lubela jelen jeni uya ira saka ko drogu nunu chama amara magoba tugu munun tumbe sengula munun tumbe miye jie rep tabulo jamana ba munun tumbe ko ngumbu ulu de bulo siri konnana mamunu me fanga konnana siri bi ulu ye tado abela jelena papu aleye akan noel seli nyene mali ye talike mina sa dugo ke lafiya saka do jien kono to mi marafao olube se to na ka bla Azerbaijan ga ulu ka panguro do amara kastan ka fe ale tarifiri adisiga ma biworo ani wolovla odo tume panguro konnana ni kalo entle muga ani duru samba flan muga nani avion ka tununa folo katla kana ye uya saka voko ani nine ka jugu avion ngani lingi langa ka desaka jigi ka tlaka ta safe tuguni o jigi tika kabo o ka koni ni ma biworo
ani 7 de firila mati b'o la sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn kun min na avion in ale dafirila irankaw olu ka jamana kɔnɔ u ka conseil supérieur min sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛla ɲɛnabɔli kama ko ale ye sariya ta sa ko WhatsApp ka sigi u ka dugu kɔnɔna na sabula o tun y'a jira k'a fɔ ko WhatsApp n'a ma ɲɛ k'a bɛ don fɛɛrɛ ni dabali ka sigi Iran yɛrɛ sen ka ye a kɔnɔna lajɛliw la min ye fɛn min kɔni bɛ sigi u ka jamana kɔnɔ o nungu o ka d'u ma u ni WhatsApp ɲɛmaaw ye bɛnkan sɔrɔ o la min kɛ u jɛra n'a ye nin waati in na WhatsApp ka sigi u fɛ yen wa Amara k'olu ta i tɛ se ka fɛn bɛɛ fili ka taa ye dɛ a b'a lasegin États-Unis olu tun ye u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tun sigilen don sen kan n'o ye baarakɛyɔrɔ belebeleba dɔ ye gouvernement d'État ale tɔgɔ la a kun sigikun ye min ye Amara kunnafonijugu k'olu kɛlɛ baarakɛyɔrɔ in kɔni ko nin y'o ka ko bannen ye a ye da sɔ a ka tile bila payasi jukɔrɔ ka agence n'ale yɛrɛ tun bɛ États-Unis dɛmɛ kosɛbɛ kunnafonijugu la kuma tɛ kɔnkɛrɛ mɔgɔw k'olu ko k'a bɔ yen pewu ko musaka min bɛ don a la k'o ka ca wa Amara min ye lamɛrikɛn jamana ye k'a bɛna caman bɔ a ka kunnafonidi la ka ɲɛsin farafin jamanaw ma u ka bolofara minnu bɛ yen k'u caman bɛna datugu ko sabula bi musaka min bɛ yen ani Trump ka baara kɛcogo ye min ye ko kibaruya ka di Amerikaw ma Ameriki walitaw ko bɛɛ k'i jija i kungo la nin bɛ dan sigi